ne kanubagaw kɔrɔ foyi t'aw la ala kana foyi k'aw la foyi ok an ka série épisode laban min ka feere X transfert sanfɛ n y'a ɲini aw bɛɛ fɛ a y'a kɛ ala a n'a kira kama a k'an soutenir a ka taa kunna wolo X transfert sanfɛ nin y'an siɲɛ fɔlɔ de an ka épisode laban ka feere épisode laban mu a bɛ ka fɛn o fɛn ɲini a bɛɛ b'a kɔnɔna la X transfert ni application bɛɛ bɛ baara kɛ wari bɛ ci sira o sira kan o n'a bɛ baara kɛ hali ni carte visa de b'i bolo minnu tɛ Mali la i bɛ se ka taga épisode laban in san a sanfɛla la épisode laban in an m'a wari caya mɔgɔ si ma 400 dɔrɔn de don foyi t'aw la ne dalen bɛ aw la ne b'a dɔn ala tɛna foyi kɛ aw la donc a y'a kɛ ala a n'a kira kama a k'an kunna wolo a k'an soutenir ni ala sɔnna ma saison min nalen o saison fana bɛ diya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ne ka fanu a y'an kunna wolo dɛ an b'aw wolo dɛ namanta ni sa kɔngɔ kɛmɛ naani dɔrɔn don aw minnu bɛ ka an ka série kanu donc an ka série épisode laban a bɛ ka feere X transfert sanfɛ X transfert in tɛ dɔwɛrɛ ye application de don i da yen dɔrɔn k'a télécharger an bɛ ka série laban in feere 400 dɔrɔn de donc Alvin kanubaw ne dalen don aw la m'a dɔn a tɛ bɔ n jigi kɔrɔ a ye application in télécharger a ka taa an ka série épisode laban san 400 dɔrɔn de don n dalen don aw la a ko ka di de mankan don aw mun sigilen don k'an ka série ma meilleur ami épisode laban kɔnɔ ayiwa k'a ko X transfert télécharger ka bila aw kunna application de don nin ye anw siɲɛ fɔlɔ de k'an ka épisode laban feere ayiwa an jigi bɛ aw kan dɛ mun bɛ ka ne suit Mali kɔ kan Mali kɔnɔ ayiwa an ɲin'an na dɛ aw delilen don ala a n'a kira kama a ka taa kadi kunna wolo dɛrɛmɛ 400 dɔrɔn n'o kɛra conseil min b'a kɔnɔ aw bɛna faamu saison 2 bɛ ja ka tɛmɛ kɔrɔlen fana kan ko yelenkura kanubaga cɛ n'a musoman bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ɲɛ b'a ka acteur de jɔlen n'aw ɲɛkɔrɔ n'o ye docteur Ben ye a y'an ka série min suit fo ka na se nin yɔrɔnin ma o série épisode laban de bɛ ka feere X transfert sanfɛ cɛ i ɲɛ b'a la an jigi ye aw de ye dɛ aw de kan ka bɔ ka taa nin nɔfɛ ka taa nin san walasa an nimisi ka se ka wasa o togoya la fana série n'aw mago bɛ kura minnu na k'olu bɛ na an ka se k'olu baara kɛ nɔgɔya la wa aw yɛrɛ ɲɛ ka damu ni duman yeli ye nka sani n ka bɔ kuma kɔnɔ a ye nin fana lajɛ tan karamɔgɔ i laban b'i datugu dɛ i bɛ fɛ bari ka bɔ a la ou i bɛ fɛ u fila bɛ ka to a la min ka di an b'a kɛ ten a b'a arranger cogo ko in taara ka ne bolo dan ko ye et puis les plus purs dans ça a kɔnɔma yɛrɛ fɛnɛ don ka fara o kan a jaabi Fifi kana kuma an fɛ jaabi ay wallahi bolo min do tɛ i ka ko ka bɔ i cɛ mun ma dɛ n'a ka position lagɛ salon na i yɛrɛ ka salon na n'a lagɛ assalamu alaikum a ka Fifi de don an bɛ an ka série daminɛ lajɛ fo ka taa s'a laban ma sisan nɔ b'a ɲini aw bɛɛ fɛ a épisode laban a bilalen don X transfert sanfɛ b'aw ɲini a fɛ a bɛɛ ka taa san dɔrɔmɛ 400 dɔrɔn de don n'a application tɛ mɔgɔ min kun a y'a télécharger a ka taa san an min bɛ fɛ ka ne ka ko laban dɔn mɔgɔ min bɛ fɛ ka ne ni monsieur Jabi ka ko laban dɔn a ye taa X transfert sanfɛ a ka taa 400 bɔ a k'a san n'a y'a san a tɛ limisa la abada mɔgɔ si kana sɔn épisode laban in ka fɔ i kɔ dɛ haya kuku aga wale tire mangono awo ke mu ya terimuso cɛ min ala kɔnɔ awɔ n y'a minɛ n y'a jɛ donc n bɛ rendez-vous d'aw ma an ka épisode laban bilalen don X transfert sanfɛ n bɛ fɛ waleti kanubagaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ aw ka boli ka taa san an m'a wari caya yɛrɛ an kanubagaw yɛrɛ kanu kama an y'a bila dɔrɔmɛ 400 dɔrɔn de la donc n bɛ fɛ a ka n soutenir dɛ. Salut à tous, ici votre Karim, votre acteur dans la série Ma meilleure amie. Nous remercions tous ceux qui nous ont suivis depuis le début de la série jusqu'à l'épisode 34. Aujourd'hui, nous avons besoin de votre soutien. Après le soutien avec les commentaires, les j'aime, aujourd'hui, nous avons besoin de votre soutien financier. La dernière épisode sera l'épisode 35 et ce sera en vente sur X Transfert. Amba ñina o bela jele fait pour votre soutien aucun deme pour que saison 2 boli ka nogoya pour que ka jira ko yan kanu ni wakati be konnana ayita ayasa application konnana X Transfert o beta ko story konnana dron o ko X Transfert application installé o kuna ko inscrit
Boum, ce serait incroyable. Vous n'allez pas regretter. Awo Karim b'a kɔnɔ. Salam alaikum. Ne kanubagaw baw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na. Aw minnu y'an ka série daminɛ lajɛ fo ka se a laban na. Aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ ne yɔrɔ la. Ayiwa, série épisode laban bɛna bila dɛ X-Transfert sanfɛ. A ka di n ye bɛɛ lajɛlen ka taga série suit. A da man ca dɛ, dɔrɔmɛ 400 dɔrɔn. A ka n ka kow diya n bolo. Awɔ, ne dalen bɛ aw la. Ne kanu yɛrɛ yɛrɛ de bɛ aw la. O kama aw bɛ taga épisode laban in san X-Transfert sanfɛ. Aw ni ɲantuma, aw ka larɛn ne don. Aw kun bɛ to k'an ka ja duman minnu filɛ semaine kɔnɔ. A tɔ bilara mɛ a tɛna se k'a layɛ i n'a fɔ a kun bɛ ka tɔw layɛ cogoya min na. Aw bɛ taa san 400 ne don. N'aw b'a fɛ k'a dɔn ne ye jaabi minɛ a muso la cogoya min na, a ye taga san a k'a layɛ. Monsieur Jaabi kanubaga cɛman ni a musoman denmisɛn ani mabakɔrɔ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An ka Mamɛri Ami a première saison épisode laban an bɛna feere X-Transfert sanfɛla la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i ye Monsieur Jaabi kanu dafalen la, a ka di n ye mɔgɔ si kana to nin ko in na kɔfɛ. Ni application in t'i kunna a kɛ Ala a n'a kira kama, taa application in san. Ne kɔni dalen b'a la saison laban min filɛ ka feere, n balimakɛ n balimamuso n'i ma taa suit n ta t'i ka catiri duman ko kuma na bilen dɛ. Aw mago bɛ se ka jɔ fɛn o fɛn na, hakilinaw, conseils, c'est-à-dire a bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na. Wa ne Monsieur Jaabi kun tɛ fɛn caman kalama, et pourtant n bɔr'o kalama. N ko saison laban in ka di de, aw y'aw jija cogoya bɛɛ lajɛlen la. Aw ka taa application in télécharger ka série in suit an bonya ani an kanu kama. Aw fani fɛn o fɛn bɛ yen ni aw ye ne kanu k'a daminɛ série in daminɛ na fo kana se a laban ma, n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. N'i y'a mɛn artiste kanumɔgɔw de ko don, aw minnu sɔnna k'a ka forfait tiɲɛ ka sigi ka anw lajɛ, an bɛ aw fo k'a barika da. N'aw bɛ fɛ deuxième saison ka na, o ka diya ka tɛmɛ première saison kan. O tuma ne Monsieur Jaabi b'a ɲini n ka fani bɛɛ lajɛlen fɛ, aw ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa nin application télécharger k'an ka série